Chadi u ka jamanakuntigi Marshal Mama Idriss Déby Itno ale y'a ka taama min dabɔ Burkina Faso kɔnɔ kabiri jumalon tɛmɛni a ye a senfa ka taa tasibila kɛ jamanatigi kɔrɔ Thomas Sankara ka hakililanjigi kɛnɛ kan an min wele ko Memorial Thomas Sankara. Ni masakɛ dunancɛ nin ye munumunu salo kɛ ka ta Thomas Sankara jagoya ni minɛla la yɔrɔ min na fo ka taa se yɔrɔ min na o ye ale ka yiri mɔgɔni dilan. Nin dakabana yaala in bannen kɔ a ye min sɛbɛn dunanw ka gafe kɔnɔ an k'o lamɛn. Thomas Sankara demeure une icône. Bi i n'a fɔ lombɛ Thomas Sankara kɛra taamasiyɛn ye ni hɔrɔnya taamasiyɛn ye min dɔɔnin don Afiriki ka jamanaw bɛɛ kɔnɔ. A ka panafricanisme filɛrikɛ cogo bɛna farafinna taama ɲɛminɛ. Burkina Faso ale ni Chadi jamana ka tarikuw ka jan ani o ka siniɲɛsigi jɛlen don kelen ye. C'est une longue histoire et un destin partagé. Voilà, c'est ce que nous sommes en train de construire. C'est la demeure finale avec ses compagnons. Vivement pour une coopération. Ne sagonata o ye ko an ka jɛn k'a fɔ ba dɔ daminɛ min bɛ kɛ baara kɛcogo ɲɛnama ye ani min bɛ kɛ ɲɔgɔn nafa ye. Sankara ka sira dayɛlɛ ni barakaman na. Par Thomas Sankara. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.